Akateli, Achekai, Anokai. Ibe nani wa ibe nani anduye. Nyogote nyogomanda, andilula, c'est de la qualité. Nyogote nyogomanda, andilula, c'est le numéro 1. Sogononala, abe mana, halikene malala, abe mana ke. Ukasimanko, c'est recommandé. Ukasimanko, c'est de la qualité. Anti paratelima, chenyuma, songo matematia. Anti paratelima, telima, wadaka ditro. Sojo na la fiera, pentiri ke la fiera. Ibe nani mali severa. Andu intérieur, indox, andu extérieur. Exdox, songo matematia do. Ani simankol. Abara no kanyine, abe jateliala. Abika so nuya, songo matematia. Bara no kanyi, ibi bara no kanyi. Sogo no tani, kene mata. Abara no kanyi. Ibi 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 Ka tali kɛ tajiko gwɛlɛya la Mali gouvernement ye fɛɛrɛ caman sigi sen kan walasa ka dɔ bɔ malidenw ka degun na. Fɛɛrɛ min bɛ tali kɛ sefɔ wari miliyari 3 la kalo. Autisme ni ale bɛ kunkolo sɛmɛ tiɲɛni bana ko fɔ ko kɛmɛ saradara ale bɛ denmisɛnnin kelen sɔrɔ Mali la, wa bana in ko a faamuyabaliya o kɛlen do sababu ye ka na ni den kɛrɛfɛ ye. Aw bɛna ɲɛfɔli sɔrɔ ka bɔ Mamadu Jalo yɔrɔ ni kunnafoniya ninnu senfɛ. An balimaw, ni de an ka kunnafoni bakurunbaw ye ka kɛɲɛ ni bi juma ye avril kalo tile 3 san 2026. An bɛna mun walawala ye sisan na in na, o kama an b'a fɔ ko aw bisimila. Adventiste bɛ ale jabarani so sanfɛla la, i n'a fɔ an tun ye a fɔ aw ye cogo min na, ka tali kɛ taji sɔngɔ gɛlɛyali la. Sɔngɔ gɛlɛya min tɛnkunnen don Moyen-Orient ale kɛlɛw la. Mali gouvernement ko ale kɛlen do ka fɛɛrɛ camanw sigi sen kan nin waati na cogo min na ka nɔgɔya don malidenw ka degun na. O hukumu kɔnɔna na min ye sefɔ wari miliyari 3 ye ko jamana bɛna o da fiɲɛ na kalo. Umar Sisoko ale bɛ ɲɛfɔli kan ye a ko kan. Lasilikɛla jamana ɲɛmɔgɔw fɛ jamana jabaraniso la k'a fɔ ko dɔ bɛna fara taji sɔngɔ kan Mali jamana kɔnɔna la, ka kɛɲɛ ni diɲɛ yɛrɛ lahalaya ye. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ diɲɛ taji fanba bɛ bɔ larabu jamanaw kan. Kɛmɛ sarala kuru 40 o bɛ tɛmɛ yen fɛ. Ka kɛɲɛ ni gɛlɛya min bɛ yen yɔrɔ ninnu na, dɔ farala taji sɔngɔ kan diɲɛ kɔnɔna na yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na. Walasa ka faamuyali kɛ nin ko in na, an sera Maw Magalu fɛ ka ɲɛfɔli kan ye. Marsi kalo tile 28 san 2026 mugan farala essence sɔngɔ kan litiri kan. 40 ni dɔrɔmɛ 3 o farala gasoil litiri sɔngɔ kan. Gaz bitane fana dɔ farala olu bɛɛ kan. Mais n'i y'a ye barisa an bɛ diɲɛ bɛ ka gɛlɛya, barisa taji sɔngɔ yɛrɛ de yɛlɛna diɲɛ kɔnɔ, barisa diɲɛ sugu de bɛ yen taji bɛ feere min na. Ayiwa, kabiri kɛlɛ min daminɛna février kalo tile 28 san 2026 diɲɛ kɔrɔn fɛ n'a bɛ fɔ a ma ko Moyen-Orient, tajibɔla baw bɛ yen de, jamana 6 bɛ yen n'a bɛ fɔ olu ma ko Conseil de coopération du Golfe, Arabie Saoudite b'o la, Qatar b'o la, Émirats Arabes Unis b'o la, Bahreïn b'o la, Oman b'o la. Donc olu ni Irak ani Iran olu bɛ diɲɛ taji fanba dɔ bɔ. Mais bargo million 20 bargo million 100 de bɛ feere taji la diɲɛ jongo do suguba in na. Bon, bolomafara ba dɔ bɛ yen min bɛ baara kɛ taji baaraw kan, taji kow kan. O y'a ɲɛfɔ ko bargo million 11 100 in kan, bargo million 11 de bɛ sugu jɛ. N'o kɛra ni sannibaga cayara ni feerelikɛla ye, donc sɔngɔ bɛ yɛlɛ. Ka kɛɲɛ ni gɛlɛya ninnu ye, diyagoya don dɔ ka fara taji sɔngɔ kan. Mali dɔrɔn tɛ diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ taji tɛ bɔ Mali jamana kan, an ka taji fanba an b'a san de. Jamana ɲɛmɔgɔw bɛ jɔ u ka musaka dɔw kɔ walasa jamana kɔnɔdenw ka se ka taji sɔrɔ nɔgɔya la. Mais taji sɔngɔ yɛlɛna bɛɛ kulela, mais taji sɔngɔ an bɛ taa taji ta yɔrɔ min na bi n'o ye Côte d'Ivoire ye, taji sɔngɔ min bɛ Côte d'Ivoire o sɔngɔ kelen in de bɛ yan. An dun bɛ taa ta yen, an bɛ taa ta yen, an b'a donni, chargew bɛ fara kan. Donc an yɛrɛ ye min mɛn jamana ɲɛmaaw da, o ko office malien des produits pétroliers ko
jamana ye musakaw miliyari 3 de don taji la pour que taji sɔngɔ kana yɛlɛn kojugu donc o de la a bɛnna nin ma. Ne fɛ impact ba t'a la ɲangata ba t'a la ne fan fɛ parce que diɲɛ yɛrɛ tagacogo kura don a imposera diɲɛ kan nin wale in ka kɛ d'ailleurs anw de mɛnna dɔɔni sinon a daminɛna kɔkan jamana caman na kɛrɛnkɛrɛnnenya a bɔra farajɛ minnu yɛrɛ fan fɛ ka se yan a daminɛna ye yɔrɔ caman na ka kɔn bi ɲɛ donc n'i y'a ye an ta ye bi sɔrɔ peut-être ala n'an ka faamaw ka banamini don an ni sɔngɔ yɛlɛli cɛ. bon dɔɔni farali a sɔngɔ kan o tɛ baasi ye o parce que a tɛ bɔ yan o fo jamana kɔnɔdenw k'o de faamu nin kɛlɛ in bɛɛ bɛ kɔfɛ a kɛlɛ in bɛɛ daminɛna kɔfɛ bon donc an tɛ essence bɔ an b'a san de bon u k'u bolo da u dusu kan dɔɔni don nin bɛɛ bɛ ban. hali n'a y'a sɔrɔ nin gwɛlɛya ninnu dulonnen tɛ Mali jamana la ɲɛmɔgɔw kɛlen don ka fɛɛrɛ dɔw sigi sen kan yalasa a kɔlɔlɔ kana bonya malidenw kan. kunnafoni nasira wɛrɛ la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Archican Bamako édition 2026 ale wulikajɔw bɛ e sen na ni kan kofɔlen ko a baaraw dabɔlen don ka se ka denmisɛnw olu la kalan changement climatique ale kɔlɔlɔ la mun ka baara ɲɛsinnen don sojɔ ale baaraw ma ni waati na u yɛrɛ ka ɲina kumasen bɛ min kan o de ye architecture sahélien bibi na ka kɛɲɛ ni a bilama ani a sini lama ye Umar Sisoko ale ye wulikajɔw kɛ a ko la a bɛ lakalikan ye an k'a lajɛ. an ka sanfɛ kalanso min bɛ n'a bɛ wele ko ESIO École supérieure d'ingénierie d'architecture et d'urbanisme n'a bɛ ingénieurs ni architectes kalan ale ye wulikajɔba dɔ bila sen kan n'a tɔgɔ ye ko kan Archi Bamako 2026 wulikajɔ in kun ye ka an ka sini siraba dilannaw ani an ka sojɔla wanɛw la kalan baara in fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw la lajɛrɛ in bɛna kɛ sababu ɲuman fɛnɛ ye ka an ka farafina dɔɔni la yakubaya sojɔ ta fan fɛ n'an yɛrɛ ka fɛɛrɛw ye. an b'a essayer ka denmisɛnninw kalan bɔgɔso la parce que an ka solution fɛn fila bɔgɔso ani ka yiri turu a ye parc nin ye an ye yiri ni fɛnw turu ani denmisɛnninw a filanan o ye bɔgɔso jɔ ye mais an y'a remarqué sisan ni yala Bamakɔ minnu mana warinin sɔrɔ u bɛ bɔgɔso ci ka kɛ simanso ye or n'i donna simanso kɔnɔ a 40 degré i bɛ bɔ hali mɔgɔ t'o f'i ye donc an y'a essayer nin kan in na parce que il faut que 3e année mɔgɔw pour qu'an ka licence d'u ma ani 5e année il faut k'u bolo bila fɛn dɔ de la u ka bɔ classe kɔnɔ ka taa yɔrɔ gɛrɛ ka fɛn dɔ kɛ an k'o juger ka mɔgɔw wele ka na lajɛ donc nin kan o de ma. dɔgɔkun dama dama kɔnɔna la kalandenw bɛna baara kɛ ni dɔnniya ye min laser'u ma sojɔ hukumu kɔnɔna la yalasa ka se ka baara in kɛ ko sabatilen ye wele bilala an dafɛ jamana den dɔw ma u fɛnɛ ka na hakili falen falen kɛ min ye an yɛrɛ ka kalandenw ye olu fɛnɛ nisɔndiyara kosɛbɛ ka bɛn ni nin hakilina ɲuman in ye. ni kan kun ye an bɛ fɛn minnu kalan kilasi kɔnɔ an ka se ka bɔ ka appliquer diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ quoi a bɛ kɛ cogo min na mun ni kilasi kɔnɔna tɛ kelen mɔgɔw bɛna don fɛn minnu kɔnɔ ka via kɔnɔ a b'a to an bɛ mun kɛ kilasi kɔnɔ an bɛ dessin minnu kɛ an ka bɔ ka réaliser quoi k'a jɔ togo fɛnɛ dege awɔ a nafa ka bon parce que bɔgɔ yɛrɛ ye fɛn min ye n'i ye so jɔ n'a ye dɔrɔn ni funteni bɛ yen a bɛ sumaya la don i ka so ni nɛnɛ fɛnɛ bɛ yen a bɛ chaleur la don i ka so kɔnɔ quoi bɔgɔ a b'a bɛɛ réguler a yɛrɛ ma naturellement. kan Archi Bamako 2026 bɛ to sen na fo avril kalo tile 12. kunnafoni nasira wɛrɛ la kerecɛnw olu ka seli b'a la ka sɛnsɛn ka na barisabula an n'a cɛtɔ ye tile 2 bɔɲɔgɔnko ye o kama paki a labɛnw bɛ sen na ka kɛɲɛ ni alabato ka taa fara seli yɛrɛ labɛn kow la walasa ka faamuyali sɔrɔ nin ko na Aissata Sila ale ye wulikajɔ kɛ église kɔnɔnaw la labɛnw bɛ cogo di fo ka taa se du kɔnɔnaw ma Mamadu Jalo ale bɛ a ka sɔrɔtaw lakale an ye. ka kɛɲɛ ni paki seli ale labɛnw sabatili kerecɛnw u ye wulikajɔw sabati egiliziw la an'u ka duw kɔnɔ ka se ka nin don kɛrɛnkɛrɛnnen n'o be Krista ale ka kununi kofɔ ko o la ɲɛnɛmaya. paki seli kerecɛnw bolo seliba de don seli belebeleba ni paki kun ma kɛ alors kerecɛnya kun tɛ kɛ kerecɛnya kun tɛ se ka la alors paki nana cogo di paki miirili bɔra ala yɛrɛ la parce que mɔgɔ ni ala farala jurumu sababu la ala nana ka mɔgɔ ɲini k'a kisi o de ye paki yɛrɛ yɛrɛ ye o la ala nana cogo di a nana Yesu Krista la walasa k'o kɛ saraka ye alors a ka faga
a su ka don a ka kunu tile sabanan don ni mɔgɔ min dara o la o kisira. dɔgɔkun kelen kɔnɔ fɛn min ye labɛn minnu bɛ tali kɛ bato sun fɔɔ ka taa se alabato wɛrɛw ma olu bɛ boloda kerecɛnw fɛ ka se ka nin donba in ni k'o kunbɛn. An bɛ Pâques seli labɛn cogo caman na ayiwa a labɛnninw bɛɛ bɛ tali kɛ ni ta fan fɛ ani ala cɛla la o kɔrɔ nin seli gansan tɛ seli min don ayiwa an bɛ miiri Yesu ka wale kɔrɔ de la o na sira fɛ église dɔw bɛ sun don tile 40 ka na bɛn Pâques don ma église dɔw fana bɛ Pâques dɔgɔkun i n'a fɔ lundi tɛmɛnen ka na u bɛ sun don fo ka na se Pâques don ma dɔw fana bɛ u bɛ sun don daminɛ juma parce que Yesu sara juma donc u bɛ sun don daminɛ juma ka na se Pâques don ma. Ka fara bato kan ni don kɛrɛnkɛrɛnnen n'o ye Pâques seli ye a bɛ don wɛrɛ kofɔ n'o de ye bɛn ni keleya sabatili ye ani ɲɔgɔn kanu kerecɛnw olu ni ɲɔgɔn cɛ. donc kari sɔgɔma an bɛɛ bɛ na ɲɔgɔn sɔrɔ église la an b'an ko k'an jɛ k'an pari ka tulu mu ka ɲagali ka b'a sɔrɔ an ye dumuniw labɛn an bɛ na église la o don sɔgɔmada folikan ye a kununa e fana bɛ ne jaabi a kununa voilà an bɛ ala bato n'an taara bato la ɲɔgɔn fɛ an bɛ taa so ka taa dumuni kɛ an b'an sigiɲɔgɔnw wele an b'an baarakɛɲɔgɔnw wele an b'an teriw wele o la an tɛ mɔgɔ bɔ mɔgɔ la mɔgɔ bɛɛ an bɛ mɔgɔ bɛɛ wele ka an bɛ dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ ɲagali ɲɔgɔn fɛ an bɛ ala tanu an bɛ ala waleɲuman dɔn. An b'a ladɔnniya k'a fɔ Pâques seli ale jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ kerecɛya diinɛ kɔnɔna la min na u bɛ bato caman kɛ ani bɛn ni tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ni k'o sabati ni don kɛrɛnkɛrɛnnen na n'o ka bon kerecɛya diinɛ kɔnɔ kosɛbɛ. Ayiwa nin de bɛ taa ni an ye kɛnɛya kunkanko kibaruya la k'aw ladɔnniya k'a fɔ autisme ko zubɔ ye ale ye wulikajɔ k'a ko la Mamadu Jalo o b'a la ka d'an ye. U ye ɲɛna na u ni funankɛni tɔw man kan ka d'a kan u ɲɛw bɛ kalakala wa u tɛ don maaw la kosɛbɛ o sababu ye bana ye min bɛ wele ko autisme. Autisme ye bana ye min n'a bɛ denmisɛnninw minɛ ka caya k'a ta san 3 ka taa san 5 ɲɔgɔnna na mɔgɔw de don n'u datugulen don u yɛrɛ kan u ni mɔgɔw ka kumaɲɔgɔnya ka dɔgɔ i bɛ taa sɔrɔ dɔw bɛ u tɛ kuma yɛrɛ u ti mɔgɔ lajɛ yɛlɛko ani fɛnjugu dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na o ka gɛlɛ u bolo. Autisme a tɛ fɔ ko bana de don a bɛ fɔ ko gɛlɛya sugu dɔ de bɛ denmisɛnninw kan ko handicap dɔ de don. Ka fara dɔgɔtɔrɔw olu ka ɲɛfɔli kan autisme ale ye bana ye denbaya dɔw kɔni bɛ a kɔlɔlɔ kɔnɔ diɲɛ don o don ka sababu kɛ u denw olu garisɛgɛ kɛra nin bana kofɔlen ye. Ni bɔra kariw kɔnɔ mɔgɔw b'i den lajɛ jango ne den ta tun bɛ cogo min san 3 de y'a sɔrɔ donc mɔgɔw tun tɛ k'o faamu minnu tun b'a ye u b'a fɔ mun ye Bintu sɔrɔ mɔgɔw ka yɛlɛw ni taara n'u ye jamamayɔrɔw la u b'a fɔ a ma mara dɛ ni muso tɛ k'a den mara somɔgɔw ni cɛlakaw lasɔn u k'a dɔn ka limaniya k'a fɔ ko mɔgɔ bolonɔ tɛ parce que u bɛɛ tun b'a bulon minɛnw de kɔnɔ. Ni den kɔni b'i bolo san 23 a tɛ kuma gɛlɛya tɛ tɛmɛ a tɛ se k'a fɔ min mɛnna a bɛ traité i b'a fɔ denmisɛnnin fitinin denyɛrɛnin bɛ traité cogo min a son âge la bɔ e ɲɛ b'a la a kɔrɔbayara poids b'a la u ka centre min bɛ publicité kɛ ko autisme sanitaire k'u bɛ accepté tiɲɛ tɛ dɛ u b'u ban denmisɛnninw na u ba mɔgɔw la parce que peut être agressif mais n'i ye centre dayɛlɛ il faut te donner les moyens pour que i ka se ka bɛɛ autisme bɛɛ ta ne ka espoir man ca kosɛbɛ mais ni mɔgɔ min pɛrɛlen mɔgɔw y'u ta an bɛ ka n'a ye. Yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenw sigilen n'o sen kan walasa ka dɛmɛ don ka ɲɛsin nin funankɛni ninnu ma. Kuma ka gɛlɛ u ma parce que denmisɛnnin ninnu caman filɛ kelenya ka t'u kelen na o de ka d'u caman ye adamaden nu pour que ka kuma fini mɔgɔ de ka kuma orthophoniste jɔyɔrɔ ye denmisɛnnin autiste ka prise en charge la k'u ka kuma améliorer pour que u bɛ se ka faamuya cogo min na société fɛ. An bɛ ko caman kɛ an bɛ min wele an ka jargon na ko les soins personnels o tɛ dɔwɛrɛ ye ka fini don k'i ko i yɛrɛ ye k'i ka sabara don i yɛrɛ ye c'est-à-dire mɔgɔ bɛ fɛn fɛn kɛ n'a bɛ sutura las'i ma i bɛ fɛn fɛn kɛ i yɛrɛ ye ergo ka baara de ye ka denmisɛnnin autiste ninnu dege o la ani adamadenya tagabolo ye jumɛn ye ni n bɔra kɛnɛma n kan ka mɔgɔ fo de n man ka girin ka don mɔgɔw ka so kɔnɔ comment je dois me comporter avec les gens il y a tout ça. Yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenw sigilen n'o sen kan walasa ka dɛmɛ don ka ɲɛsin nin funankɛni ninnu ma. An bɛ prise en charge kɛ selon l'enfant de a ka rythme a ka besoin réel donc spécialiste bɛɛ bɛ o de bara fo an k'o objectif atteint donc an b'a fɔ parents fana ɲɛna bon voilà an bɛ ka baara kɛ nin de kan so i fana k'i janto nin na. An bɛ se k'a fɔ alhamdulilayi parce que denw dɔw bɛ yen o k'o ka kuma fɔlɔ kɛ an ka centre in na
denmisɛnninw dɔ bɛ yen o tun tɛ se fɛn caman na mais o sela o bɛɛ la parents bɛ retour positif dɔrɔn kɛ an ye o yɛrɛ bɛ an n'u kontan la. walasa ka ni bana kofɔlen ni k'a faamuya a ka kan an bɛ ni banabagatɔ ninnu ye cogo min na an ka falenni don olu la fɛn min ye kuma ɲɔgɔnya fo ka taa se adamadenya yɛrɛ kɛko ɲuman ma u bɛ se k'o faamuya ani fɛnɛ k'u kɛɲɛ ka bɛn ni o waleya ninnu ye cogo min na u ka diɲɛnabɔ o bɛ nɔgɔya. ayiwa an bɛ dugawu kɛ ala ka nɔgɔya kɛ banaw bɛɛ lajɛlen na wa nin de bɛ dansigi an ka bi kunnafoniyaw la an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn a filɛliko cɛɲi na ka ɲin'aw fɛ a ka to suyalen Advers TV la wasabaw ye jabaraniko la aw k'an bɛn. Abika so nuguya, songo dama temedia.